بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله محمد وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمباديت في شرف الله جبا واميوفو كولي يماندون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهيننا ككشنا كبركة الله كجدي كچاياننا وكلنجلنا بلجلنكا ama fili abawka emission mandi sanfɛ ma dubatul Qur'an Qur'ana kuna bɛbi ka tata sɔrɔ tasa min kɔnɔ tabali min sanfɛ o hukumu kɔnɔ duwa kun tɛmɛnen an ye baro kɛ Qur'ana sura min kan n'o ye Qur'ana sura 58 ye inshallah an bɛ halisa ale nɔfɛ tugu la ka walawalali kɛ inshallah daba ma ka gafe sanuma in kan alakira ba ko aw la hɛrɛ ma o de ma ye min ye Qur'ana kalan ka dɔn ka mɔgɔ wɛrɛw ladɔnni a la ni kumakan ninnu nafa n'u baraji ala kɛ u se an ma ala kana an fɔ u kɔ o kama an bɛna don an ka walanda kɔnɔ an bɛna suran aya min dibi an bɛna bɔ k'a kalan ni ka sɔrɔ ka na walawalaliw kɛ inshallah sura in ani aya in yɛrɛ kun kan a'udhu billahi minash shaitanir rajim alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استوحظ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من هاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم وأبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون صدق الله العظيم. ندي سورة مجادلة القرآن سورة بدران شكينا مدنية أنيا فوية سورة إنجينا لك ربك كاتو مدينة سجدلا سورة يرجعني سبب أنيو لو بلا جلين لك لا يانتنا سجي أو كنتوني ني سورة إنتك على جه حرف بلا جلوي 1792 حرفا alphabet bakele ani kɛmɛ wolonwula ani bi kɔnɔntɔn ani fila alphabet bi bɛn o de ma n'o y'a siginiden o kuma na fɛ a kalima o ye arbaumiya wa salasu wa sab'una kalima arbaumiya kalima kɛmɛ naani ani kalima bi saba ani wolonwula o kuma na fɛ aya bɛɛ lajɛlen aya mugan ani aya fila ye an ye aya 17 di aw ma bi an bɛna wuli aya 14 na ka taa bila 22 na Allah subhanahu wa ta'ala ko an ma a kɛtɔ ka yahudiyaw ani nanfigiw ka baro bɔ an ye k'u kunnafoni fɔ an ye a ko alam tara Muhammad e ma yeli kɛ wa ila allazina ka taa mɔgɔw ma tawallaw qauman
mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ta kɔ k'u ɲɛmɔgɔ ye ghadiba Allahu alayhim ala fununa minnu kɔrɔ ala fununa maa minnu kɔrɔ maa ye maa minnu ye o mɔgɔw ta k'olu kɛ u ɲɛmɔgɔ ye ka mɛ nafigiw de ma yan ko Mamadu ma nafigiw ye nafigi minnu ye yahudiyaw ta k'o kɛ u ka ko ɲɛmaa ye k'o kɛ u gindo fɔ ɲɔgɔn ye o bɛ taa u da don olu tulo kɔrɔ ka silamɛw ka kunnafoniw fɔ u ye silamɛw kɛlen don ka labɛn minnu kɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen di ni nafigi a tɔgɔ de ni yahudiya ninnu ma o kumana fɛ qawman ghadiba Allahu alayhim o ye yahudiyaw de ko ye kuranɛ suratu maida la ala b'o de fɔ an ye man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi ala fununa mɔgɔ min kɔrɔ nin ka a ka danga jigi a kan ani suratu fatiha fɛnɛ na ghayril maghdubi alayhim waladdallin n'o ye yahudiw ye ani filibanciw ma hum minkum ko nga Muhammadu a sika kɔni kɛ bayila nafigi mɔgɔ minnu bɛ nin baara in kɛ ka silamɛw ka gindo ta ka taa fɔ yahudiyaw ye ka yahudiya ninnu kɛ u yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye ko Muhammadu a dɔw nafigi ninnu kɔni ma hum minkum aw dɔ tɛ hali n'a y'a sɔrɔla u ɲagamin bɛ aw cɛla aw n'u bɛ misiri kelen kɔnɔ aw bɛ kalo kelen su aw bɛ taa alikaba kelen na ɲɔgɔn fɛ Muhammadu ma hum minkum Muhammadu aw dɔ tɛ ninnu ye fiyewu wala minhum wa hali yahudiyaw fɛnɛ dɔ tɛ o kɔni o y'u kɛlen dimɔgɔba ye sa muzabzabina ka ɲɛda filatigi ye la ilaha illa wa la ilaha illa i n'a fɔ kuranɛ b'o fɛnɛ fɔ an ye suratu nisa la cogo min o y'u kɛlen ye u ma kɛ ni yahudiyaw ye u ma kɛ ni a tɔgɔ ye di silamɛw fɛnɛ ye o y'u bilalen ye cɛmancɛ la sabula u ma kɛ mumini kɔnɔnajɛ ye u ma kɛ kafiriw fɛnɛ hali kafiri fɛnɛ ɲuman ye sabula kafiri ɲuman o bɛ gindo latanga wa yahlifuna ala kazbi nga ni y'u ɲininka sa k'a fɔ aw tun taara mun na yahudiya ninnu fɛ yen de aw n'u tun bɛ mun kumala ye ko n'o kɛra wa yahlifuna u b'u kali alal kazbi galonkuru kan wa hum ya'lamun ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn u b'u ala kali u b'a fɔ walahi i ye n ye yahudiyakɛ kɛrɛfɛ min kɛ kan t'o ma wa n ko n tun taara sɛgɛrɛ ɲini de n tun taara u ka gindo de ɲini walasa k'u ka gindo ta ka na fɔ aw ye n tun taara cinin dɔ dɔrɔn de la ni affaire in de bɛ n'a cɛ n tun taara o kungo in de la wa yahlifuna ala kazbi u yɛrɛ b'u ala kali galon kan wa hum ya'lamun ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn tigitigi k'a fɔ u ye kalili min kɛ sisan galonkuru don ko nka Muhammadu a'adallahu lahum ala ye labɛnni kɛ ka bila u ɲɛ azaban ɲagatana shadidan min bɛ maa dimi a'adallahu bi ma'ana hayya lahum Allah ta'ala ye labɛnni kɛ ka bila u ɲɛ azaban ka da u ka nafigiya in ka ɲagatana shadidan min kɔni n'a bɛ mɔgɔ dimi nihaya shidda wal alam o kumana fɛ o de ye darakil asfali ye minan nar k'a fɔ lahara jɔ do janimɛ bɛɛ jukɔrɔ janimɛ ko Allah ta'ala bɛna u do yen de innal munafiqina fi darakil asfali minan nar walan tajida lahum nasiran nafigi ninnu minnu bɛ nin baara in kɛ ka yahudiyaw ta ka kɛ u ɲɛmɔgɔ ye ka taa ni silamɛw ka gindo ye ala ko k'u mara yɔrɔ ko janimɛ bɛɛ jukɔrɔ janimɛ do yahudiyaw ti do ye firawuna ti do ye nka selila nafigi de bɛ do ye min y'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a ye silamɛ ye ka sɔrɔ silamɛya a t'a la k'a baara kɛ a ɲɛ yɛrɛ kan innahum i k'a dɔn olu de ye mɔgɔ ye sa ma kɛnu fɛn kɔni cɛ juguyara fɛn min u tun kɛra ya malo n'u b'a la k'o baara o kɔrɔ u tun bɛ ka nin baara in min kɛ bi'sa ma fa'alu wa bi'sa ma sanu u ye nin waleya min kɛ a cɛ juguyara wa a lagosira Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ittakazu aymanahum u b'a la ka ala lakalili min kɛ u y'o de ta k'o kɛ junnatan bimana sitiran u y'o de ta k'o kɛ sutura ye k'o kɛ birifini ye walima k'o kɛ wikaya k'o kɛ kɔtɛrɛ ye k'o kɛ kogobolo ye min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ fɛɛrɛ u ka tiɲɛni ma parce que n'u y'u ala lakali kɛ silamɛw ɲɛna silamɛ b'a fɔ k'a jɔnko ala n'i y'a ye a y'i kali ala la tan ɲankuma a tun taara ci ɲɛnama dɔ de la ko u ye ala lakalili min kɛ u ye dɛ u y'o de ta k'o kɛ junnatan k'o kɛ birifini ye fasoddu an sabilillah ka sɔrɔ ka mɔgɔw bali sisan ka don Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ na fasoddu an sabilillah famana'u an-nasa an ad-dukhuli fil islam bi'ilka'i shubuhat fi qulubi ad-du'afa wal makri wal quda bil muslimin u ye janfa minnu zire ani u ye dabalijugu minnu tigɛ u y'olu de kɛ sababu ye sisan o kumana fɛ silamɛ minnu bɛ yen n'u dusukun ma limaniyaba sɔrɔ ten o dusukun lafulen don ka olu tɔnɔmini ka fara u yɛrɛ kan k'olu kɛ nafigiw ye k'olu kɛ muzabzabinaw ye o kumana fɛ u y'olu bali ka don Allah ta'ala ka diinɛ
doni daayira yɛrɛ fɛ ne bɛ se ka lamin cogo min limaniya la k'a dɔn k'a fɔ ni alakira tile ani an ka bi tile a bɛɛ ye kelen i mana wuli bi ka Alahu Taala ka diinɛ gɛrɛgɛrɛ lase adamadenw ma k'a fɔ o kɛ jogo ɲumanw ye o kɛ jogo ɲumanya sira ta i n'a fɔ alakira ba tun bɛ a ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo min i bɛna tila ka mɔgɔ dɔw de sɔrɔ tuguni u b'o sira lagosi ko diinɛ bɛ ɲɛ ko ka sɔrɔ nin bɛɛ tɛ a ma se nin yɛrɛ sɛgɛn ba la a ma se layidu ta la mɔgɔ k'a fɔ k'i ti fila fara Ala kan i ti suɲɛni kɛ i ti jɛnɛya kɛ k'a ma se nin bɛɛ la i b'a ye u bɛ nin lagosi k'a bɔ mɔgɔw bolo pep fasaddu an sabilillah i k'a dɔn k'a fɔ o tigilamɔgɔ ani ni kuranɛ aya in a bɛɛ lajɛlen ye kelen i ye mɔgɔw bali ka bɔ Alahu Taala ka diinɛ gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ baarali ma n'o y'a tiɲɛma ye falahum ko nka a kana tɔɔrɔ dɛ a b'a tigilamɔgɔw ye azabu ɲaŋatana muhin min bɛ maa dɔgɔya dɔgɔyalima ɲaŋata o b'u ye lan tughniya anhum amwaluhum u ka nafolo o tɛna se ka nafa foyi ɲɛ u ye wala awladuhum o denw fana tɛna se ka nafa foyi ɲɛ u ye min Allahi shay'an ka bɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka ɲaŋata ani Alahu Taala ka balaw ma n'a ko a b'a jigi u kan ulaika ko wa o tigilamɔgɔ ninnu ashabu nari olu de ye janɛmɛ dungew ye janɛmɛ denw do hum olu fiha janɛmɛ kɔnɔ khaliduna u duuminen do a kɔnɔ ay hum ahlu nari la yakhrujuna minha abadan olu de ye janɛmɛ denw ye u ti bɔ fiyewu khaliduna fiha o kɔrɔ y'o de u duumin b'a kɔnɔ bi maana la yakhrujun u ti bɔ yawma yab'asuhum Allahu jami'a a ko don min Alahu Taala bɛn'u bɛɛ gɛngɛn k'u kɛ ɲɔgɔn kan ni k'u wuli yawma yahshuruhum yawma al-qiyama Ala bɛna u gɛngɛn don min a kan bɛ lahara don de ma yan n'o ye yawmu jaza'i wal hisabi ye sara don ani fɛsɛfɛsɛ don fa yahlifuna lahu o don u bɛn'u kali Ala ye kama yahlifuna lakum i n'a fɔ u b'u kali aw silamɛw ye diɲɛ na yan cogo min ni aw y'u ye yahudiyaw kɛrɛfɛ u mana na u ti Ala lakali kɛ aw ye wa ko lahara jɔ don u bɛn'o kalili in fɛnɛ kɛ Ala ye u bɛn'u kali Ala ye ko wallahi Ala an tun ye silamɛ yɛrɛ yɛrɛw de an selila an suna wa an hijira yɛrɛ Ibn Abbas ko ten ko ni aya in tafsir bɛ se ka kɛ ni suratul an'am aya 23 de tuma min na u b'a fɔ wallahi rabbina ma kunna mushrikin ko Ala an tun tɛ filanin ka fɔ ye dɛ an ma boli sɔn an ma kungoba sɔn an ma nangoloko sɔn k'u bɛna o fɔ o min bɛ suratu an'am na ko ni aya kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u bɛna u kali Ala ye k'a fɔ k'olu tun tɛ filanin ka fɔ ye wa yahsabuna annahum ala shay'in ko nka u bɛ nin bɛɛ la dɛ u yɛrɛ bolo k'u bɛ fɛn kan koyi u yɛrɛ bolo lahara k'u bɛ kisi dɛ sabula u yɛrɛ bolo silamɛw b'a la ka seli min kɛ olu b'a la k'o ɲɔgɔnna kɛ silamɛw b'a la ka wurudi minnu kɛ silamɛw bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ olu b'a la k'o ɲɔgɔnna kɛ nka u bɛ ka nafigiya min kɛ ji jukɔrɔ nin ye ka mɔgɔw bali ka bɔ Ala ka diinɛ sɛbɛ minɛni ma u b'a la ka silamɛw ka gindo tali min kɛ nin ye ka taa fɔ yahudiyaw ni kafiriw ye u bolo c'est à dire que k'o ti foyi tiɲɛ olu ka ko la quoi tant que olu bɛ seli ka ban a bɛɛ ka ɲi n kelen de b'an yɛrɛ fɛnɛ bolo bi ko n'i bɛ seli ka ban k'a bɛɛ ka ɲi o kuma na fɛ i bi dogo o birifini jukɔrɔ sa ka tiɲɛni bɛɛ lajɛlen kɛ k'u yɛrɛ kɔni u b'a la k'a miiri k'a fɔ wa yahsabuna annahum ala shay'in u bolo k'u bɛ tiɲɛ kan dɛ wa u bolo k'u ka kalili min n'u y'a kɛ fɛnɛ k'o de bɛ n'u kisi ka bɔ lajaba tɔɔrɔ ma u ye kalili min kɛ Ala ye lahara komi u kali silamɛw ye diɲɛ na yan o kɛra sababu ye k'u kisi ka bɔ fagali ma u bolo ko n'u y'u kali Ala fɛnɛ ye lahara k'o bɛ n'u kisi ka bɔ jahanɛmɛ tɔɔrɔ ma Ala ko ala ko kuma tɛ ten innahum ni mɔgɔ ninnu humul kazibuna ngalonjugutigɛlaw don istawhadha alayhim shaytanu shaytana de ser'u la bimana istawla alayhim shaytan istawla ala qulubihim shaytana ye fanga de sɔrɔ u dusukun kan a y'a ka sebaya bolu kan istawhadha alayhim n'i ye maa ta k'a saba dugu la k'i sigi a kan k'a ɲininka dalakan na o de ye a bɛ fɔ o yɔrɔ la ko e y'i ka se bola kan o de istawhadha alayhi o kuma na fɛ i sera a la istawhadha alayhim shaytana y'a ka se boli u dusukun kan fa ansahum zikrallah ni k'u ɲina Allahu Taala kosumali kɔ ulaika hizbu shaytan a ko wa i k'a dɔn k'a fɔ ni shaytana ka jamakulu bɛ diɲɛ kɔnɔ ko ninnu de don ulaika hizbu shaytan ninnu de ye shaytana ka jamakulu ye ala inna hizba shaytan a ko i k'a dɔn shaytana ka jamakulu humul khasirun olu de ye maa bɔnɛlenw ye shaytana ka kɛlɛcɛw shaytana ka sɔrdasiw k'o de ye nin tigilamɔgɔw ye wa n'i bɛ maa bɔnɛlen ɲini o ye shaytana ka jama ye dɛrɛ rabbi Ala k'an kisi a ma inna allazina a ko i k'a dɔn mɔgɔ minnu yuhaduna allaha wa rasulahu n'u b'a la ka Allah subhanahu wa ta'ala ka sariyaw fɔngɔ ɲɔgɔnya ani Ala ka kira ka sariyaw
bimana yu'aduna Allah wa rasulahu wa yukallifuna amrahuma munun bala ka ala na kira juguya ku ka sharia u fongo nyoya ulaika ulu tikila mogo fil azalin ulu kone mogo ye munu yoroma jeyana ka bo Allah subhanahu wa ta'ala ka hinana ulu kara maniye ala yu doya ku jashi ku yoroma jeya ka bo aka hinana kataba Allah ta'ala kone Allah tige ka seben ka ban la kale ala kalna aglibanna ana wa rusuli ko ale ala de bi se anaka ciba se baya ale ala de fanga be ale ala de la ale de bi se anaka kira anaka jonyumo inna allaha wa ikadu Allah subhanahu wa ta'ala qawiyun ale de fanga batgiye azizu wa ale de seba bay ni aya injigina fatu maka kelet manam naslama wi magan dayele ka taifa dayele ka kaybara dayele o kele islama ni sojara ko amba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fa ala min sira kan nun dayele ni nun kanye ake farisi ni rumu fene dayele anye o chuya kelena o kele nan figi ke bodo kumbe mi akabo mogo bolo ko sebe ngai ka do nga fa duskun o ti ala kiraba fe no ye Abdullah ibn Salulu ye ako islama o mawro la ko he ka wajigi ya ka foko rumu ni farisu ko luye dugu nogoni unde ina fo magani atogo edi akera fe duguni kaybara muno nayo lu daile ako bonaka shani ka bonya na koy ko kele chebe urumu ni farisi ubolo kele chemuno no ka fari way ka donga fo setike ula fiu yoro de la ko Allah ta'ala ni aya belebele njige ko kataballahu la aghlibanna ana war rusuli kona ala ya Allah tiga wa bana seba ene ala de aninga chiba aninga jonyumo la tajidu qauman Allah ta'ala ko akoyo itina jamakulu sorofiu okone obana iti jamakulu sorofiu yu'minuna billah jamakulu mi ma fokale limani aleno kadda alala ko tauhidul qalisi bale bulu wal yawmil akhir ko wa adalendo lahara jodona yawaduna man hada Allah wa rasulahu ka fo ulu bison kam mogo kanu kama ku teriye Allah ta'ala e mami juguya ka labla Allah ta'ala e mami magen ka boayere la ka fo lu otikila mogo gerowere la Allah e mami juguya ko lu botiki ka unyi kito mogo sorofiu itino lu sorofie sabla ala jugu kanu ani limania be duskuna katlaka ala jugu kanu ye duskuna tukuni o flati faranyonga duskun kele na fiefie otike walaw kanu abahum ala ko ayasiga bawera la ko halna sallahu deundedo tanke wiya ala juguya ka kira juguya ko olu kanun tise ka ya auduskuna walaw kanu abahum halna ya sorla ko u fawdedo aw abanahum wal ma'udun aw iqwanahum wal ma'ubalmu aw ahiratahum wal ma'ukabila no ye ukakolewi Allah subhanahu wa ta'ala ayada min faula sabla niyata ka lajet machama akrabu nasi ilayka la mo min kasru mo la kusebe machama oye fayan vawye ani bayan vaw hal na ya sorla ka fawde do tanke wi ala blaka kirabla kibina ye limania jon fena mina bawla ka farawla pepeu hal na ya sorla u fawdo aye sorla ka deun fena tugu ala sablat machama den kanumbe adama den duskuna kusebe den dulonendo mo duskuna o kanumbe iyoro kusebe at solasa den fena folen ko fe kana balma fo ko ikwana sablat machama mo fena ibi yere demeni balmawi o faso kabila tumachama ni balaw jigina ika ko kele willa ulu debe wuli kumado ka kele ke ka faso kumabo kuma na fe ala ya damine gelema una ka soro kana laba chama na noye faw kana se deuma ka se balmauma ka soro kana se fasoma Allah subhanahu wa ta'ala ke famia chugo nyumandi amma ibn kathir ko ni aya njigina no de walaw kanu abahum ka fo ko limania jon ni ufaw bana alala ubi bawla ko o jigina abi ubaydata de la abi ubayda ale fa no ye jarrahi ale ya fakele badrudu sabla fa otuma songa slameya okuma na fekala ko hal ni ufaw kera kafiru ye ubu kele ko o jigina abi ubaydata de kan sabla ale ya fakele badrudu abana'ahum no ye dewnye ko jigina Abubakar Siddiqi de la ale fene hamina na dinga kelele no ye Abdurrahman manamina bora kijo ka fos lamewma ko yalma chabaw chala mi bone fewa
Abubakar hamina o do ka fo abi bo ka a denkɛ kɛlɛ ka muru ta a kama ni Alakira ko Abubakar e kɛ to yan ni ye funangɛni ye fanga bɛ a la e ye cɛkɔrɔba ye a to a ɲɔgɔnna funangɛni dɔ kɛ a kunbɛn o kumana fɛ aw ikhwanahum walima u balimaw ko jiginna Musa bun Umairi la sabula ale ye a balimakɛ kɛlɛ n'o ye Ubayd bun Amiri ale y'o kɛlɛ o don in fɛnɛ na n'o ye Baduru don in o kumana fɛ ashiratahum ko o fɛnɛ jiginna mɔgɔ minnu hakɛ la o de ye Hamza ani Ali ani Ubaydata bun Haris olu ye Utba kɛlɛ ani Shayba ani Walid bun Utba Baduru kɛnɛ kan famucogo ɲuman Allah subhanahu wa ta'ala kɛ o di an ma ulaika ko nin tigilamɔgɔw kataba fi qulubihim al-imana ninnu de ye mɔgɔ ye limaniya sɛbɛnna minnu ko hadisi kan ni bɛ limaniya jɔn yɛrɛ ɲini o de ye maaw ye maa minnu sera ka ban maaw la maa minnu banna Ala la maa o maa banna Ala la ka ban o la k'i k'a dɔn k'a fɔ ulaika k'olu de ye mɔgɔ ye kataba fi qulubihim al-imana Allah ta'ala ye olu ko hadisi de ma fagoya ni limaniya ye limaniya basigilen a n'a tiɲɛma wa ayyadahum ni k'u dɛmɛ bi ruhin ni fanga ye minhu min bɔra Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ bimana wa qawahum bi nasrihi wa ta'yidihi Allah ta'ala wa a y'u dɛmɛ bi ruhin minhu ni sebaya ye ni fanga ye ka bɔ ale Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ yɔrɔ wa yudkhiluhum jannatin ala bina olu de don arjinɛ nakɔforow kɔnɔ olu de bina don nakɔforow kɔnɔ tajri min tahtiha bolli bi kɛ nakɔforo minnu duguma el anhar arjinɛ kɔɲɛw la n'o y'a jiwoyow ye khalidina fiha o duminen don u ka arjinɛ so ninnu kɔnɔ bimana makisina fiha abadal abidina o kumana fɛ a fɔra yen fɛ ko janɛmɛ kɔnɔdenw ti bɔ ko arjinɛ kɔnɔdenw fɛnɛ ta selen fila ma ko olu fɛnɛ ma khalidina fiha olu fɛnɛ duminen don a kɔnɔ ye bada la bɔli ko kuma te yen radiyallahu anhum ala jɛna ka bɔ u ma waradu anhu olu yɛrɛ jɛna ala ma o kɔrɔ ala jɛna u ma u ye baara min kɛ ala y'u félicité k'u tare k'a f'u ye a ka baaraw ɲɛna waradu anhu ala yɛrɛ y'u sɔn fɛn min na olu yɛrɛ jɛna olu ko jɔngɔ ala nin nakɔforo in nin ye ne bɔ dara nin hɔrɔmuso ninnu arjinɛ huro ninnu ye ne bɔ nin kɔɲɛ ninnu nin kɔnɔkasika ninnu waradu anhu u yɛrɛ jɛna ala ma u ko ala jɔngɔ ala ye min k'an ye wallahi nin ka bɔ an ka baara sara ye ulaika hizbullah a ko n'a bɛ ala ka jama ɲini jama'atullah Allah ta'ala ka jama n'i b'a ɲini dɛ hizbullah bimana jama'atullah wa qasati wa awliya ala ka kɛrɛnkɛrɛnni mɔgɔ a n'a ɲiw a n'a ka kulu ko n'i b'o ɲini o de ye ninnu ye ala inna hizballah a ko nka Allah ta'ala ka kɛlɛcɛw n'o ye ala ka jama kɔni ye humul muflihun wallahi olu de ye ɲiyɔrɔ sɔrɔlaw ye olu de ye hɛrɛ sɔrɔlaw ye diɲɛna ani lahara o kumana fɛ a fɔra i ye ko hizba shaitan ka jamakolo humul khasirun olu de ye maa bɔnɛnɛw ye olu de ye maa tigɛlankolon bɔlew ye o kumana fɛ o contraire de ye nin ye inna hizballah Allah ta'ala fɛnɛ ka jamakulu humul muflihun olu de ye ɲiyɔrɔ sɔrɔlaw ye olu de ye maa kisiw ye faamucogo ɲuman ala k'a d'an ma k'aw fo ka waleɲuman dɔ kuranɛ belebele n'o ye suratu katisamiya a dafara nin dafacogo in de la ni maa ɲumanw kosumali ye ni limaniya jɔn gɛrɛgɛrɛw kosumali ye an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an ye limaniya jɔnw cɛla ala kan'an kɛ nafigi ye ala kan'an kɛ yahudu ye ala kan'an kɛ kafiri ye faamucogo ɲuman ala k'o d'an ma foli ni waleɲuman dɔ an b'o lase aw ma aw minnu tun sɔgɔlen don an na maadubatul Qur'an n'a ti fɔ aw kɔ ka foli la kumaba di an karamɔgɔ ma alil makam fa'alul khairat Sayyid Sharif Usman Madan Haidara nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ labɛn na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'i kunda faso Maliba kan walasa ka na alakiraba ka mawuludu ɲɛnamaya Sherifkɛ fɛ yen Sharif Usman Madan Haidara n'a y'a sɔrɔla ko kubu dimɔni bɛ nin silamɛya in kɔnɔ Muhamadu ko in na ale ye a kɔrɔta ka jama fara ɲɔgɔn kan stade 26 mars la Mali kɔnɔ yan ballonci kɛnɛbaw kan k'a daminɛ Modibo Keita la ka na se 26 mars ma Sharif Usman Madan Haidara an y'a ye de fɔlɔ la ka silamɛ jama fara ɲɔgɔn kan ka alakira kunna wolo ka fasan bɔ silamɛya la k'a yira k'a fɔ silamɛya sokɔnɔfɛn tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka na n'a ye bɛɛ da kan k'a kɛ koba ye k'a kɛ valeur ma ko ye Sharif Usman Madan Haidara de ye o kɛ ni maa y'a kɛ Mali in kɔnɔ yan i k'a dɔn k'a fɔ o b'i ladegi o fɔra i kɔ o baara in na o foli o n'o waleɲuman dɔ an bɛ o di a ma ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ye silamɛya in wasa ka silamɛya in yanga ya rabbi ala k'a n'a wasa k'a n'a sago di a ma a bɛ min ɲini ala k'o nɔgɔya ni a ye jama ninnu ala k'u don hɛrɛ la ka waro hɛrɛ la an bɛ an ka foli a n'an ka waleɲuman dɔn lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka dugawu kɛ k'a fɔ
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. صل سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى